ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo n'o ye avril ye ale tile 29 ye bi ye san 2024 an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw bisimila jani.ml FM kan sɔgɔmada in na ka se ka kunnafoni d'aw ma maa saba baara don Amara Nun Keita ale bɛ yan min ye fila fɔlɔ ye Keba Jalo ale fana bɛ yan ale yɛrɛ fana ye Keba Ibrahim Jalo ye koyi ne yɛrɛ dɔrɔn de tɔgɔ in ye Jala ye ninnu jala yan n yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ dɔ ɲini ka don a la ou bien n tɛ jani don ta la n'o don a la sa o yaasa an bɛɛ ka kɛ kelen i b'a la fo waati dɔ la yan fanga ɲini senfɛ ko ni mɔgɔ min tɔgɔ tɛ saba ye k'i tɛ kɛ jamanakuntigi ye anw taara an tɔgɔjanw bɛɛ lajɛlen ɲini ka fara an tɔgɔ kan a ma nɔgɔ fanga ɲini ma nɔgɔ dɛ sɔgɔmada in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sori kɛmɛ so k'an ka foli bɛ se a ma an ka cɛkɔrɔba n'o ye an ka karamɔgɔ ye n'o ye Maraka Samake k'ale taara kɔdɔwarikaw fɛ yen sabula nin waati in na ci dɔ bɛ a bolo an b'a fɔ karamɔgɔ ɲɛna ko Ala ka taa ni ka segiw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ko a Samake kuru bɛ jara an b'a fana fo a fana ye karamɔgɔ ye ka colonel Siri Lamine Traoré fo Ezo ɲɛmaa ye ale segukaw fɛ yen a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen colonel Siri Lamine an b'ale wele Badilabugu ko bamanan de ni m'a fɔ bamanan i t'a ye dɛ kana to ko Siri Lamine ko mɔgɔ bɛ Siri Lamine Traoré i t'a ye dɛ i b'a fɔ ko bamanan de Cerno Umar As Jalo an b'a fana fo sɔgɔmada in na yan min ye Agɛlukaw ye k'olu fana fo Boyina Babi Menaka k'an ka foli bɛ se a ma Jaba Siribe ni ale bɛ Salakaw ka sigi la k'a fana fo sɔgɔmada in na colonel Asaba Jalo ministre de la santé et du développement social a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'an b'u fo ministère kɔnɔna na Siriman Bacili monsieur le maire k'an ka foli bɛ se a ma ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na Ablaye Ɲagate Paris Ibrahima Tungara Bim Bâtiment Paris Gawusu Traoré Paris min ye Sako ye Ibrahim Sako ale bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Papis Jalo o fana bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Sori Sako ye ale bɛ États-Unis an b'a fana fo ale ni an ka Gabonkaw olu kɔni Canada ni Montréal ninnu ni fɛnw kɔni parti ani Ottawa olu kɛlen don ka jani kɛ télé de ye ouais c'est vrai Brésilien fana donna a la sisan cɛ maliyɛnw a bɛ taama dɛ an ka maaw bɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u ni sɔgɔma Tungara Ibrahim ale bɛ Faransi sojɔ bâtiment cɛ maliyɛn bɛ seko la dɛ chantier a ti jɔ n'ale tɛ awɔ Ibrahim Tungara maliyɛn de don Kayika don kalo fila a bɛ nin ɲɛda somaw kan ka taa olu b'o la ye Ala ka hakili ɲuman ni garisɛgɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ dɔw la an y'a fɔ a ɲɛna k'olu de bɛ ka taa terrorisiw ɲini sisan terrorisi ɲɛmaa dɔ ale tun b'a ka lafiya la e bɛ maaw faa ka t'i da k'i bɛ lafiya i bɛ lafiya kɔni tɛ Sadio y'a f'u ye o n'aw taara don dingɛ kɔnɔ wo aw donna dingɛ wo kɔnɔ wo an ka bɔmu n'an ka marifaw an b'aw bɛɛ lajɛlen bila ka taa kiyama u ye kamalen ci ni non opération aérienne tɛ dugu ma k'a b'i fɛ u ye dɔ y'i to ka a ta tɛnpan na dɔ in y'a ta cɛmancɛ la dɔ in ye sen fila kari ka jigin non tisɛ ne ma la ni aso ninnu ma fari sigi o force d'intervention rapide ne ma la n'a ma sigi o parce que n'i ye nin opération in jateminɛ nin ye a bɛ fɔ nin ma ko mission kamikaze k'i yɔrɔ dɔn ka t'i nɔfɛ k'i nɔbɔ i nɔfɛ mɔgɔ ceinture fɛn bɛ cɛ la minimini 5 fo 6 u y'a bɛɛ gosi k'a bɛɛ bin fo ka taa se cɛ yɛrɛ ma donc an bɛna na kuma o kan ministre de la santé ale fana bɛ wulikajɔ baara min na an na dɔ fɔ la Asaba Jalo n'a ka maaw nin waati in na fana yɔrɔ caman bɛ yen yuwaru yanfanw fɛ sɔrɔdasiw kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan Bamako mairie
délégation ale fana ye tile 100 sɔrɔ baara min kɛra tile 100 kɔnɔna na an na o da maaw tulo kan ayiwa ko k'a fɔ bamakɔkaw ye sɔgɔmada in na ni maa min b'a fɛ ka taa pɔnɛ maritiri fɛ k'i ka yen bila han i ka taa sira wɛrɛ ta pɔn 2 tɔn ni k'olu ta pɔnɛ maritiri datugulen don ko dɔ taari suruba kɔnɔ yen an na tila ka o kibaruya tɔ d'aw ma colonel Moro n'an sera k'a yɛrɛ sɔrɔ ale de bɛ cɛ i b'a dɔn an ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila ni fanga tɛ ordre tɛ don Bamakɔ kɔnɔ polisi 3 fo 4 ka tila ka commissaire kɔrɔ kɛ délégation spéciale président ye u b'a dɔn fɛn fɛn bɛ Bamakɔ k'iba i farati maaw la n ye finikoloniw y'u kan na dɛ a bɛɛ ti maa langolo ye tugun dɛ maa tunu ni maa ye ni maa dɔn ti kelen ye dɛ parce que baara min bɛ yen bi u bɛ fɛ ka Bamakɔ jɛya kolo kan de yanni san ban wagati cɛ donc o baara an n'an da don o fana na pɔnɛ maritiri ko ale datugulen don fɔlɔ sabula mobili min dafiri o ko bɛ sen n'a ye ko to ɲɔgɔn ta la o bi Karatabugu mɛn si la faso jɔ tɛ dengolen ko ye dɛ i bɛ na i b'i ta kɛ i b'i ta n'i ye ntolen dala ye ka misi kɛ saraka ye a tɛ jɛgɛ dɔrɔn nɔfɛ tugun dɛ keba n y'a f'i ɲɛna o don n ko ni maa min ko warako b'a ye n'i ye gɔn siri ka d'a kun a nafa warako la dɛ wa n'an bɛ fɛ sisan an ka lafiya n'an bɛ fɛ an ka segin an yɛrɛ ma n'an bɛ fɛ jamana in ka kɛ an sago ye a sera sisan an ka bɔ ɲɔgɔn jalaki la an ka bɔ ɲɔgɔn tɔgɔfɔ la an ka bɔ ɲɔgɔn lagosi la an ka bɔ ɲɔgɔn burujali la ne m'a dɔn dɛ jamana tɔw olu bɛ ka baara min kɛ ni bɔlɔlɔ ye n'o y'a sɔrɔ anw ɲɛ b'o la kɛmɛ kɛmɛ sarada la anw ka bɔlɔlɔ kɔnɔna na 90 o de ye nɛnni lagosili mafiyali dɔnniw yirali sew yirali baara min bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye o ka dɔgɔ a kɔnɔna na anw ka bɔlɔlɔ siraw fɛ bi bɛɛ lajɛlen da b'i bolo wa bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ nɛni bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ fɔ kɔsa in na de min ye Ture ye ale wulila ka dan sigi kow la maa caman wulila o waati sabula bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ min tun b'an bolo a kun ka jugu nin waati in na min ye Dagabana Adama ye ale fana bɛ k'i sɔn a ko la n kɔni bɛ min fɔ aw ye a y'a ka brigade sigi a so ye mobili di ko k'a d'u ka brigade ma o kɔrɔ sisan a ko ni fɔlɔ ta tɛ kelen ye tuguni a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko fɛn tɛ fila ye lamɛnni bɛ se ka kɛ ni maa ye ni maa bɛnna bilara ɲɔgɔn na a bɛ se ka kuma olu yɛrɛ b'u da ɲuman don a la n'a ko ma se yɔrɔ dɔ la nka n'a tigi ko k'a ka hakɛ d'a ma sariya dama ka kan bɛɛ lajɛlen olu fɛ yen u yɛrɛ bɛ se k'i ye sira dɔ kan k'i wele k'i ladi k'i bilasira k'a fɔ k'i ka taa u bɛ se k'i ye fana i bɛ ka ko kɛ ko min tɛ bɛn jamana kɔnɔ min ni an ka tabiyaw si tɛ taa u b'i wele o la fana o kɔni o ye manda ye parce que o b'a sɔrɔ i y'a tɛmɛ a dan kan bi sɔgɔmada la an ka kuma tɛ nin nɔfɛ o n'i ye anw ka jamana lajɛ bi wari y'a tiɲɛ fa tɛ dɔn ba tɛ dɔn dɔgɔ tɛ dɔn waritigi de ta ye ko bɛɛ ye wari sɔrɔ cogo suguya o suguya la ka sɔnɔgɔya kɛ k'a sɔrɔ i ma wɔsi o fɛɛrɛ de bɛ ɲini bɛɛ fɛ diinɛtigiw ta ye kitabu tali ye kodɔnnaw ta ye u ka dɔnniya bilali ye ɲɛfɛ maa minnu bɛ yen n'olu dabara b'u bolo olu ta ye nɛnni ye a dɔw bɛ yen olu ta ye bilasirali ye kɔrɔkɛ tɛ kɔrɔkɛ ye du kɔnɔ tuguni wari bɛ du den min kun an bɛɛ bɛ tugu o de kɔ kin kɔnɔna na maa min bɛ bonya bɛɛ fɛ o tigi de kasa ka di dɔ bɛ sɔrɔ o de kun ko an bɛɛ lajɛlen nana Bamakɔ fɛn ɲini na an ye maaya bila kɛrɛfɛ
degun filɛ nin andala nin ye n'i ye fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ i bɛ kɛ fɛn de ye nka i tɛ kɛ maa ye sabula bamananw ko ten ko fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i nɛɛmu ha a bɛ se k'i kunu kana to a k'i nɛɛmu dɛ mun bɛ yen bi anw ka jamana kɔnɔ wari bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo o cogo o fɛɛrɛ tigɛlen don fonctionnaire fɛ o fɛɛrɛ tigɛlen don baarakɛla fɛ o fɛɛrɛ tigɛlen don cɛkɛla fɛ o fɛɛrɛ tigɛlen don sɛnɛkɛla fɛ o fɛɛrɛ tigɛlen don bɛɛ lajɛlen fɛ wa yɔrɔ o yɔrɔ ni wari bɛ bɔ minnu b'a bɔ k'a d'i ma f'i k'u niyɔrɔ fɔ u ye n'o tɛ e bolo tɛ da wari kan i ma wa bɔ i ma taa foro la i ma bere ta i ma fosi kɛ maaw bɛ kan ka taa baara min kɛ ni hakɛ min fɔra ko k'a d'u ma ko contrat sɔngɔ ye o ye i yɛrɛ a kɛra sariya ye i b'anw ka 10% d'a ma i b'an ka 20% d'a ma anw b'an sigi o fana de ka baarakɛyɔrɔ la an b'o o de dun n'i mago bɛ mɔgɔ la courant tigɛ la ko ka n'i ka courant dilan i b'i bolo bila i kun n'i ko ko mɔgɔ kana dumuni d'i ma i b'i bolo bila i kun n'i ko ko maa o maa ka ci o ci k'i ye fanga ka cakɛdaw la e de bɛ tila ka wari wɛrɛ bɔ i b'a fɔ k'u tɛ sara kalo la an bɛɛ ɲɛ bɛ nin na an bɛɛ bɛ tɛmɛ nin na wa an bɛɛ sɔnnen don nin ma an si tɛ se k'a ban sabula bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a fɔ ko n'i ma nin kɛ a ti ɲɛnabɔ anw ko tuguni k'o ka tila ka ɲɛ bi namara yuruku yuruku dunko juguya min ye baaraw kɛcogo juguya ye teliya fɛ an bɛ se ka wari sɔrɔ a la cogo di maaw yɛrɛ bɛ na jɔ i ma yɔrɔnin kelen ne ko anw ta ye mun ye a la jama ka nafa tɛ la ye dɛ anw ta ye mun ye a la mun y'a bɛɛ lajɛlen juguya aw ko min ma démocratie o ye maaw ta ka jɔyɔrɔ d'u ma ka se d'u ma anw yɛrɛ tun bolo n ko furancɛ fanga bɛna na ka n'a lajɛ k'a fɔ maa min ni min ka kan ka jateminɛ kɛ ka jɔyɔrɔ taga o sira fɛ o tun b'a to jamana bɛ kisi ko caman ma e b'a dɔn ne min bɛ baarakɛyɔrɔ la i yɛrɛ ni ala n'a kira cɛ n bɛ ka min kɛ n b'a dɔn n ka baara don i tɛna na ko bɛ ko la i t'a ta k'a ɲɛsin ma mɛ ni ne b'a dɔn e t'a dɔn mɔgɔw de bɛ e bolo kɛnɛ ma i b'an ka papiyew ta ka bɔ i bɛ t'i ka discours sɛbɛn kɛnɛ ma i ka fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ mɔgɔw de fɛ kɛnɛ ma i bɛ sɔrɔ ka n'i sigi anw de la komi n'a sɔrɔ e de y'a dilan an tɛ se ka bonya da i kan an tɛ se ka tanga da i kan baarakɛyɔrɔ la e kɛlen don ka wari kɛ ka bɛɛ da san i ka dunko juguya ni ka yuruku yuruku kan i ka namara kan anw fana b'a fɔ so we an dɔgɔnin keba ale de ɲɔgɔn tɛ ale de ka ɲi ale de bɛ nin kɛ ale de bɛ nin kɛ ni nin bɔ a b'a bɔ min maa min ka sara ye 30,000 ye n'o bɛ 500,000 ko kɛ kalo o kalo dɔ b'a fɔ ko 100,000 tɛ tile ale kun n ka cɛ a bɛ fɛn dɔ kan min t'a ta ye dɛ wa o wari ko in o kɛcogo o faamuya cogo o yuruku yuruku cogo o namara cogo o min taara ka don an ka cakɛdaw la o min taara ka kɛ an ka tabiya ye o min taara ka kɛ an fiɲɛbɔda ye o min taara ka kɛ jamana cakɛda ni jamana baarakɛyɔrɔ ni jamana duguba kɔnɔnaw la k'o kɛcogo ye an b'o degun de kɔnɔ bi dɛ CNT ko wulilen i ma mɔgɔw mankan mɛn dɔw yɛrɛ ɲinɛna k'olu yɛrɛ y'a wari ta k'a sɔrɔ sariya tɛ nka olu bɛɛ bɛ ka CNT lagosi bi mun na parce que o de ka teli maaw ka teli ka da o de la tiɲɛ tɛ ɲini tugun dɛ min bɛ se dɔrɔn ka jamanadenw hakili wuli k'u jɔ hali n'o y'a sɔrɔ waliya min kɛlen don CNT fɛ o tɛ waliya ɲuman ye parce que olu tun kan ka kɛ misali ye olu tun kan ka kɛ tamasere ɲuman ye olu tun kan ka kɛ fɛn ye min na mɔgɔ b'a fɔ ninnu filɛ k'a kɛ cogo min ni maa mun nana u tɛ se ka bɔ nin na tuguni o de tun bɛ ka ɲini anw ka jamana kɔnɔ kuma la i b'i yɛrɛ sigi k'i yɛrɛ ɲininka taabolo ye mun ye nafa ye mun ye kuntilenna ye mun ye an yɛrɛ bɛ ka mun de ɲini n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ ta ekɔli karamɔgɔ tun bɛ yan kunun a ko gouvernement bɛ min don privé la kɛnyɛrɛ ye ekɔliso la a t'o jaga don faso ta la faso ekɔliso bɛɛ lafulen don a bɛɛ tiɲɛnen ekɔli karamɔgɔ ɲɛnama tɛ yen nka État bɛ miliyari de ta san o san k'a di kɛnyɛrɛ ye ma o tɛ k'a di ni kinibolo ni numanbolo k'a minɛ yan o sera ɲinini yɔrɔ jan na o ekɔlisotigiw ye jɔnniw ye jɔnni b'a kow kunna jɔnni b'a fɛnw di sɛbɛn bɛ bɔ mini wari sɔrɔ cogo nɔgɔya an k'a sɔrɔ an k'a dun n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ la bi n'o ye baarakɛ yɔrɔ ye n'i ye jama ye mɔgɔ min ka da la kana ɲininkali kɛ dɛ wari bɛ yen de ɲɛmɔgɔ tɛ yen dɛ
waritigi de bɛ lajɛ ni ne kan ka falen n'an bɛ fɛ an ka k'an yɛrɛ ye wa a sera sa Mali ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min kɔnɔna na diinɛko kuma tɛ foyi jɛkulu min kɔnɔna na an ka kabilako kuma tɛ foyi jɛkulu min kɔnɔna na anw ka tɔnko kuma tɛ foyi jɛkulu min kɔnɔna na anw de ye nin kɛ o ko kuma tɛ foyi maliyɛn yɛrɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu la seko ni dɔnko ni danaya ni laadiriya bɛ maa minnu na u ka to ka faso yɛrɛ de bilasira ni tali bɛ kɛ a ka dɔn k'a fɔ karisa min filɛ nin ye douane kunna nin ye karisa min filɛ INPS kunna nin ye min filɛ ANP kunna nin ye jani directeur a technicien a cameraman a b'a baara dɔn sɔsɔli kana k'a la majɛ mana ye fili mana kɛ olu ka kɛ maaw ye minnu bɛ se ka fɛn kɛ k'a bɔ k'a fɔ anw bɛ fɛ nin de anw ye nin de lajɛ a ko la a ka ɲi tan nin jamana ko bɛ tɛ jamana jɔlaw ye dɛ ni jamana bɛ ka jɔ a bɛ taa sira dɔw de kan jamana b'an kɛrɛfɛ bi n'a fɔra ko ka u ka mɔgɔ di min bɛ taa kɔ kan ɲinini yɛrɛ t'a la a tigi dɔ de don fo ka se mɔgɔ 5 ma jamana bɛ jamana na bi n'a fɔra ko chef d'état major mana bɔ yen mɔgɔ min bɛ na ɲinini yɛrɛ t'a la o dɔnnen don ka ban jamana bɛ jamana na bi banki ɲɛmɔgɔ kan ka ta cogo min minnu kan ka kɛ ambassadeur ye cogo min minnu kan ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min olu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka dɔn ka kɛ n'u u ka se an'u ka faamu n'u ka kow kɛ cogo ye nka anw ta bɛ cogo di amara ne de bɛ sa i bɛ se ka na n'i ka papiyew ye an bɛ jɔyɔrɔ d'i ma kɛba komi cɛ min bɛ yen ni ale b'u ka kamera ka a tɛ foyi dɔn e ka na kɛba yɛrɛ bɛ fɛn dɔn wa o tɛ jate o f'an ka bɔ o de la maaw yɛrɛ ka baara mɔgɔ joli dalen don so bi Mali fonctionnaire joli dalen don so n'u bɛ sara ta ne yɛrɛ tun bɛna contrôle physique mɔgɔw wele k'u ɲininka minnu bɛ so olu bɛ ka contrôler cogo di baara tɛ minnu na n'u dalen don so olu bɛ ka contrôler cogo di wari y'an ka so ci dɛ wari y'an ka jamana ci wari y'an ka tabiyaw tiɲɛ wari y'an taabolow tiɲɛ i taara bolofara o bolofara la hali anw yɛrɛ b'a la wari y'an bɛɛ tiɲɛ Bamakɔ tɛ dɛ wari nata n'an dun b'a falen kunu ni kuna sini mun bɛ ka fɔ CNT wari dun nka n'i ye mɔgɔ ɲininka ko joli don ko n y'a mɛn u da dɔ farala président ka budget kan dɔ farala assemblée budget kan dɔ fara premier ministre ka budget kan n'i y'u ɲininka ko joli u b'a da f'i ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ bɛna kɛ cogo di mun ni mun nana président ka baarakɛyɔrɔ la u tɛ se k'o f'i ye mun bɛ fɔ dɔrɔn dɔ farala kan u bɛna wari dun a bɛna kɛ ka mun kɛ mun yɛlɛmaw kɛra falen jumɛnw kɛra ni jamana yɛrɛ budget tun ye 1000 milliards ye n'o taara yɛrɛ sɔrɔ 5000 milliards la e kɔni kan ka dɔn ka fɔ ko ko dɔ de farala ko dɔ kan mais mun ka nɔgɔ o ye dɔ farala kan u b'a fɛ ka wari dun nka minnu fana bɛ yen o fana ka kɛ laadiri ni maa tilennenw ye dɛ a ka don a dondaw fɛ Mali problème ba ye min ye a n'a a solution ye min ye c'est k'an bɛ ɲɔgɔn dɔn de i y'i kɛ cogo o cogo a bɛ f'i ɲɛna karisa i bɛ ka nin bɔ ni nin wari ye ka taa di nin karisa in ma koyi an b'a kalama koyi an tɛ fɛ ka kuma de ni contrôleur financier ye baro kɛ don o don Amara mɔgɔ o mɔgɔ kɛra ministre i bɛ tigɛ a caman na dɛ n'i taara impôt la impôt directeur kɔrɔw ni n'olu ye baro kɛ ni douane directeur kɔrɔw ye baro kɛ fonctionnaire kɔrɔ minnu bɛ so n'u ye baro kɛ e ko e na da maa la ya tuguni parce que i b'a miiri ko fɛn fɛn t'a ta o caman y'a ta dɛ e ni ne anw bɛ se ka an denw bila ka taa ka so jɔ Canada de villa joli bɛ mɔgɔ joli bolo Paris bi villa joli bɛ mɔgɔ joli bolo Dakar bi Abidjan kɔni kɛrɛfɛ tɛ o y'an ta de ye o don dɔ la Mali b'a fɔ Ivoire ma k'u ka bɔ Abidjan taga kɛ taa i k'a lajɛ dɔrɔn anw bɛ kuma bɛɛ ne bɛ taa n ba lajɛ o maaw ka lakali tɛ dɛ Ivoirien yɛrɛ de b'a fɔ ko c'est pour vous villa que tu vois là c'est pour Malien wa o tɛ a fanda yɔrɔ yɛrɛ u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Rivera plateau yen yɔrɔ wɔlɔfɔw ka so kura ninnu kɔni tɛ o jamana jo k'a ta ye fo
fo jula fundo fo Sénégal jula fundo abe malien les almadi ni yo fo Dakar wala fo ba do mindo sisa u ye yen bebla u be ta tuwa dugu de la sa Côte d'Azur ngache ala ka sababu ɲuman ne be dayan bi parce que munu nana u ye redresseli ka ngo fana fɔ bi ni y'a ye fonctionnaire be se ka sara o sara mɔgɔ minnu sera k'o maintenir gɛlɛya n'a ta bɛɛ mɔgɔ si tɛ kɔ kan bi k'i bɛ wari di Mali ma c'est que min bɛ kɔnɔna na baara bɛ ka kɛ ni a ye ka ɲɛ impôt ni douane mɔgɔw ani trésor ni tɔw u bɛ baaraba de la jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛnw seere minnu b'a la ko train de vie ma jigin u ka tuuru kɛ ministère la u ka taa lajɛ ni train de vie jiginna n'a ma jigin n'i taara i tun bɛ min ye fɔlɔ n'i y'o ye bi i b'a faamuya aw ka kuluba a y'a kɛ ala kama ani kuluba baarakɛla dɔ ka baro kɛ n b'a ɲini aw fɛ ala kama ani kuluba baarakɛla dɔ ka baro kɛ min tun bɛ di fɔlɔ ani min bɛ di bi u k'a fɔ a ɲɛna u ni ala cɛ la mais m'a fɔ fana ko mɔgɔ tɛ kuluba ou bien mɔgɔ tɛ primature la mɔgɔ tɛ yɔrɔ la ko mun bɛ wari fusugu dɛ n kɔni t'o dɔn mais jama jɛ o bɛ cogo min b'o kalama parce que hali ni ye diɲɛ kɛ sɛkulukulu ye dɔ bɛ sange siri o de kan ka bɔ yen ka kɛlɛ yaasa bɛɛ dama ka kɛɲɛ mɔgɔw b'o de nɔfɛ n'i ye maliyɛnw wuli ka mankan kɛ ko CNT dɔwɛrɛ tɛ o u b'a fɛ a ka ɲɛ de a caman ŋaniya y'a ka ɲɛ de juguya tɛ o faso nafolo ka don a donda fɛ mɔgɔw ka laɲini o de n bɛ jɔya sɔgɔmada in na yanni kuma ma nɔgɔn nka kiiritigɛla an k'u fo hɔn wallahi maa ɲɛnama bɛ Mali justice kɔnɔ hali bi kiiritigɛla kiiri baarakɛla ɲɛnamabaw bɛ Mali justice kɔnɔ hali bi minnu bɛ tiɲɛ fɔ o de la maa caman ni ɲɛji tɛ bɔ tribunal la kosɛbɛ nka fɛn kelen bɛ yen o ka di maliyɛnw ye dɛ n taara ni n ka dugukolo ko dɔrɔn a da ka jan n na o ma nɔgɔn kiiri la dɛ papiye minnu bɛ bɔ yɔrɔ min ani bɛ n ka cɛ an ka taa ɲɛfɛ ala ka sini jira an na n'an bɔr'o la sa ko citernes babinu ka citernes ko a caman donna ka bɔ Niger kaw fɛ yen Mali wolomasiri tabaw ni Niger taw olu ye wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye taji min n'a tun bɛ sira ka kanale ni Mali y'a san a mɛnna a dɔw bɛ se ka don cogo min citernes ninnu kɔni caman donna nka énergie maaw ko o tɛ kurantigɛ bannen a bɛna na fisaya de maa minnu kun caman b'a fɔ sinon hali bi dɔ ye n wele ale bɛ sira kɔrɔ ni olu tile fila u ma kuran sɔrɔ ne ko a ma n ko komi aw bɛ sira kɔrɔ énergie kɛrɛfɛ n k'a tɛ taa aw ta brancher a la directement kurantigɛ bɛ yen dɛ parce que kunun n'i y'a jateminɛ u ye kuran di mɔgɔ caman ma fo dɔw yɛrɛ ɲinɛna yɛrɛ ko kurantigɛ bɛ yen mais sɔgɔmada in na u bɛ mɔgɔw wuli u y'a ye k'a fɔ u y'a bila normal la tuguni donc taji nana o kɛrɛfɛ fana linsan ale ye poste ye min bɛ OMVS ka mara kɔnɔna na u y'a yira fana k'a fɔ k'o fana test bɛ o essais bɛ sen na yaasa u bɛ se ka kuran fana d'an ma cogo min donc minnu bɛ to k'a ye kuran bɛ na u fɛ yen ka tigɛ ka miniti damadɔ kɛ ka tigɛ o kɔrɔ ko olu bɛ linsan lin kan donc o baaraw fana bɛ sen na énergie mɔgɔw komi an kun taara u kun bɛ INTM ka congrès la ni congrès banna an n'u na ɲɔgɔn sɔrɔ techniciens na ɲɛfɔli kɛ an ye yaasa nin baara minnu filɛ nin ye turbines ni fɛnw u bɛna na approvisionner cogo min Keba i b'a dɔn min bɛ yen sisan i ka centrale force de b'u sɔrɔ so de b'u k'u bɛɛ surveiller ni taji taar'o la an b'o ɲini an b'o sɔrɔ yɔrɔ dɔw n'a fɔra taji taara Zen an tɛ taa yɔrɔ fila o citerne détourné la an t'a ɲini yɔrɔ wɛrɛ o élément min tun b'a kan i b'a ɲɛfɔ an ɲɛna de a taara sira fɛ k'e to min na i b'o fɔ an ye n'an bɔra o la armée malienne ale ye wulikajɔ dɔ daminɛ alamisa Menaka mara la
ka kɛ ni kibaruya minnu dira u ma ye u b'a fɔ bamanjawale kɛbaa min ma Abu Uzaifa n'u b'a wele ko Igo in minaka ali simindenw b'a dɔn n'i ye déplacé u ɲininka u b'a f'i ɲɛna ko bingali kɛmɛ sarada la ale de ka mɔgɔw ye 80 ni kɔ kɛ a la a bɛ Daesh de la kamalen ka tiɲɛni ni barika nana bonya komi armée mɔgɔw y'a ye k'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min sisan force terrestre spéciale ninnu bɛ yen ale ni pankorotigiw bɛ yen nin na u ye dɔgɔkun caman de kɛ ka kibaruyaw ɲini parce que i b'a dɔn sisan armée ka baara la fana n'i b'an ka territoire kan i ka kibaruya bɛ kibaruya la u bɛ se k'a capter zone de guerre ninnu kɔnɔna na u bɛ se ka téléphone ni fɛnw lamɛn donc u sɔmina cɛ ma k'a yɔrɔ dɔn a n'a ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ min maa minnu don n'u ye yɔrɔ min e bɛ u ka kɛlɛkɛcɛ kun fɔlɔ min ye o tɛ foyi ye i b'a bila i kunna ko f'i k'o ɲɔgɔnna 5 6 tɛmɛ ka sɔrɔ ka se ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka yɔrɔ la donc kabi alamusa 8h du matin armée bɛ nin baara in na a taara kuncɛ kunun de kunun kari ni sewa ye ni se ni nisɔndiya ye nka u y'a kɛ cogo min cɛ bɔcogo foyi tun tɛ a la a tun tɛ se ka kisi i b'a dɔn ni mɔgɔ lafiyalen don c'est comme Idriss Déby i ka cɛfiniw bɛɛ bɔ k'u bila i hakilila tigɛlen don o de ye cɛ sɔrɔ a dara a yɛrɛ la kojugu ale ko a b'a préparer dɔ y'i to fo yɔrɔ jan fɛ k'ale ten ta a jigitɔ dɔ y'i occupé cɛmancɛ la sen 2 dɔ y'o cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'a fili kuluju la u nan'u jɔ a kunna o y'a sɔrɔ ale kɔni c'est fini cɛ o cɛ tun bɛ a mansuruna na armée y'a bɛɛ neutraliser opération terrestre duguma kamalen n'o ye Abu Uzaifa ye n'u b'a wele ko Igo a kelen kun tɛ dɛ bandi kɔgɔlenba Mali bon an tɛna an da don a ka palmarès la o ye ka publicité k'a ye an mago t'o la bi sɔgɔmada in na mais an bɛ min dɔn Daesh kɔni Menaka mara la maa min don n'i ye a n'a ka cɛdenw ta k'u lajɛ olu yɛrɛ de ye minnu kati ka c'est à dire u b'i ta i bɛ bila mɔgɔ fɔlɔ min na o y'i yɛrɛ ka dudenw ye n t'a dɔn n'a y'a mɛn Menaka mara la ko dɔw den bɔra la u tilara ka na fa faga ka ba faga voilà olu y'o ale y'o de o branché ye bon o mɔgɔ mun éliminé a nɔfɛ o de fana ka ca maa kofɔlen san 2017 2017 américains ka force spéciale u y'ale de bila ka taa bi olu kan a ye a n'a ka cɛw u ye américains ka force spéciale maa 14 de faga ani Niger sɔrɔdasi 4 a kɛra dugu min na o ye Tongo ye waleya in kɛlen américains tellement a digir'u la parce que force spéciale musaka ka ca olu fɛ yen u ko ni maa min sera ka i boloda kamalen kan walima i sera ka kibaruya y'a kan dollar wari 5 millions o y'i ta ye n'i ye kibaruya sɔrɔ a kan octobre kalo tile 4 san 2017 2017 EGS maaw olu de y'a yira k'a fɔ ko Tongo binni ko olu de y'a kɛ u ka maa min bɛ yen n'o ye Adam Abu Walid ye Al Sahraoui ale yɛrɛ de bɔra ka ja kɛ k'a yira bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko ale de y'a kɛ a ka lieutenant n'o ye Abu Uzaifa ye n'u b'a wele ko Igo k'o de taara baara in bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ka juru bɛ américains na bi kana n'an ka musaka ye olu de ko ten dɛ ko ni maa min sera k'a fa n'i sera k'a ye u y'a communiqué kɛ hali n'u an kɔni t'a kan Sadio tɛna a kanu kɔni nka an kɔni b'a kanu don o don olu de y'a sɛbɛn k'a bila journal la récompense pour la justice offerte pour une récompense de 5 millions de dollars pour toute information sur Abu Uzaifa, également connu sous le nom de Igo.
olu de ni sɛbɛ ko sabula a seyira waliya min na o y'olu ka kɔmandow de fa min ye État islamique sahara ye ko olu de y'a baara kɛ octobre kalo 4 san 2017 tɔngo Nizɛrikaw fɛ yen olu ka équipe ni force spéciale américaine ye o kun nana de yaasa ka se ka Niger sɔrɔdasiw k'olu labɛn k'u kɛ ni dugawale ni bamaja wale la min ye waleya in ye n'o taara ka ɲɛsin américains ka sɔrɔdasiw ma Niger sɔrɔdasi 4 o de tora a la min ye lamɛrikaw yɛrɛ ye olu ka sɔrɔdasi 14 o de fatura ko senfɛ u ka wolomasiri taba n'o ye u ka force spéciale maaw ye janvier kalo tile 12 ni o ye san 2018 ye alisaharawi bɔra k'a yira k'a fɔ ko olu de y'a kɛ bi maa min taalen filɛ nin ye tellement a balila Menakakaw la u ko n'o o y'a sɔrɔ ale de don ko maa caman bɛna na marifa fili donc an b'a fɔ sɔrɔdasiw ɲɛna ko u ye baara min kɛ baara ɲuman don parce que kuma caman a bɛ fɔ ko u bɛ wuli ka jɔ la mɔgɔw b'a fɔ ko k'u tɛ ka nɔ ye jamana in ka bon Sadio Kamara n'a ka cɛdenw u m'u bolo jigin dɛ surɔ a bɛ fɔ min ma ko force aérienne olu donna dans la danse parce que n'i ye nin opération sugu kɛ sisan u bɛ groupe de labɛn ka bɔ Mauritanie ani Algérie ka na u ka réserve bɛ bɔ yen de sisan ka na kosɛbɛ Niger kɔni datugura u ɲɛ donc surɔ fɛn fɛn y'i kun da ka Mali frontière tɛmɛ ɲininkali tɛ yen u ma ɲininkali kɛ surɔ dɛ wa n b'a dɔn fana ɲininkali tɛna na kɛ tuguni parce que Mali taara ta ɲɛfɔ Mauritanie ɲɛna ka ban Algérie b'an ka position dɔn ni maa o maa y'i farati sisan i bɛ sɔn ka problème ba sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na an kɔni bɛ min fɔ armée bɛ nin bɛɛ la minɛnw fana bɛ ka jigin senu su ani tile avion kuraw bɛ ka na minɛn kuraw bɛ ka na an bɛ dugawu de kɛ kɛlɛ in Ala k'a nɔgɔya maaya nɔgɔya Ala k'a nɔgɔya basigi ni lafiya kana jamanadenw ka se k'u ka baara kɛ i n'a fɔ u b'a laɲini cogo min nin kalo in tile 28 o kun tɛ kunu ye wa nɛgɛ kanɲɛ 15 waati aw ti baki dɔn baki ye bateau dɔ sugu dɔ ye ale bɛ bila ji kan ka ba tigɛ ni maaw ye furu o ye dugu ye n'o bɛ ɲafunkɛ mara la bamaciwale kɛbaw kɔni o bɛ fili baki de ma nka maa si ni ma to a ko senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ko n'olu yɛrɛ tun bɛ fɛn na olu kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka se u seyɔrɔw la waleya in u y'a yira fana k'a fɔ ko Tɛnɛnku mara la Jura Nampala Sogolo min ye bamaciwale ni Jugawale kɛbaw ye k'a caman bɛ munumunu salo la yen fan fɛ k'a sababuya kɛ u caman u gɔndɛrɛlen don yɔrɔ caman na u tɛ se ka munumunu k'a k'u sago ye nin yɔrɔ ninnu kɔni na Tɛnɛnku Jura ni Nampala ni Sogolo olu maaw y'a yira k'a fɔ k'u ka ca olu fan fɛ kuma tɛ Segu Masina yan fan na maa caman y'a yira Yuwarukaw fɛ yen olu ka commandant de brigade territoriale k'a b'a da don Yuwaru bɛɛ lajɛlen tulo kan ko lakanako ta hukumu kɔnɔna na sa olu kun ye fɛɛrɛ min tigɛ k'a fɔ ko mobiliw donni ni u bɔli Yuwaru dugu kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 6 sɔgɔma o bɛ kɛ mobiliw bɔli ye min ye nɛgɛ kanɲɛ 19 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye mobili foyi tɛ se ka don tuguni k'u b'a ɲini Yuwarukaw fɛ donitalaw ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ Yuwaru ko ni nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛna ni miniti 30 ye mobili kɔni bolili kɔni ko tɛ se ka ɲɛ Yuwaru dugu kɔnɔna na tuguni motow fana o fana b'o cogo la ka taa se katakatani ni fali wotorow ma k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka jɔ ka bɛn 22h ma u y'a yira k'a fɔ fana ko nin ko in min filɛ nin ni maa o maa kɔni ye nin sɔsɔ Yuwaru kɔnɔna na peloton ɲɛma commandant de brigade ale ni garde minnu bɛ yen k'u jija yaasa ko kɔni a kana se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya si la Bamakɔ kɔnɔna na yan INTM ale y'a ka congrès 14nan kɛ 14nan in senfɛ sa min ye Yakuba Katile ye ni y'ale tako sabanan ye ka kɛ INTM ɲɛmaa ye san 5 baara o de kalifara la a ka bureau kɔni ye maa 50 ani ko ye commission contrôle ni commission discipline u y'olu fana sigi u y'a yira k'a fɔ ko congrès in kɛnɛ kan kɔni ko min ye SYNABEF maaw ye syndicat national de banque établissement k'olu wulila ni bilisi ni yɔrɔ saba ye dɛ u ka maa 5 u sera ka don bureau exécutif kɔnɔna na min ye Amadou Mbaye n'o ye olu yɛrɛ ka secrétaire général ye ale kɛra premier secrétaire général adjoint de INTM ye n'o ye bureau ba kɔnɔna na ye
Mamadou Djabi o kɛra secrétaire chargé des questions économiques coopératives mutualistes développement ye Ablaye Keita ale kɛra première secrétaire des questions de droits de l'homme et de normes internationales Djeneba Diallo n'u b'a wele ko Djebu ale bilara commission discipline kunna Magan Brema Diallo commission contrôle o ɲɛmaaya dira ale ma ko nin danaya min tara INTM maaw fɛ ka da olu sina bɛɛ fu kan k'u b'a ɲini ka tɔndenw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa 5 olu ka bolofara dɔrɔn na u ka se ka nin jɔyɔrɔba ninnu sɔrɔ k'o ye danaya ye baarakɛlaw ka tɔn hukumu kɔnɔna na Amadu Ba n'a ka cɛ dɔw y'a yira fana k'a fɔ ko danaya min dar'u kan ko n'Ala sɔnna ma k'u n'a minɛn fa sabula olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ yaasa maaw olu ka hakɛw bɛ dafa cogo min kuma tɛ baarakɛlaw u y'a yira fana k'a fɔ ko nin waleya in n'o ye kɔngɛrɛ ye a y'a to diɲɛ seleke naani yɛrɛ INTM ba n'o ye diɲɛ INTM ye o fana tun bɛ yan Tirikikaw tun bɛ yan Kɔdiwarikaw tun bɛ yan Ghana Niger Burkina ninnu bɛɛ lajɛlen nana ka na fara INTM kan wa yaasa k'a ko jasa min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ baarakɛlaw ka tɔnba ye sa n'o ye an fanfɛ bolo ta ye n'o taara jamanakuntigi fɛ yen Asimi Goita ale fana y'o bisimila ka a fana ye baro sigi kɛ mairie du district kɔnɔna na délégation spéciale min bɛ yen ko ale ye tile 100 sɔrɔ baara la sibiri tɛmɛnen min ye mairie du district saliba kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen baara min kɛra tile 10 in kɔnɔna na sa délégation spéciale ɲɛmaa n'o ye Bala Traoré ye a n'a ka maa tɔw bɛɛ lajɛlen olu kɔni nana kɛnɛ kan maa min tun bɛ ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement tɔgɔ la o ye colonel Abdraman Ouattara ye o y'ale ka chef de cabinet min ye maa mafalenw caman fana nana CNT maaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in ye Abdraman Sise n'ale ye collectivité directeur ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Bamako district maire tun bɛ yen ale ni Bamako mairie ba yɛrɛ secrétaire général ka taa se mairie baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma maa bɛ yen n'o ni mairie bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛnɛ kan n'i ye baara in ta k'a jateminɛ sa tile 100 in kɔnɔna na délégation spéciale a sera ka baara minnu kɛ ka kɛ ni baara sɛbɛn min dira ma n'a bɛ fɔ ma ko feuille de route o kɔni ye baara belebeleba damadɔw ye Bamako kɔnɔna na olu ye tali kɛ min na sa sabula feuille de route tun y'a ɲini u fɛ k'u ka Bamako saniyali baara ko ka olu kɛ yaasa Bamako bɛ se ka jɛ cogo min dugu ɲɛjɔyɔrɔbaw u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na nɔgɔ ka tunu ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ hali de Bamako n'o ye Bamako sugu ye u k'o fana ko ale ni suguba u k'olu bɛɛ lajɛlen tɔbɔtɔ min ye maa minnu bɛ yen sa n'olu ye misiriba n'a lamini maaw ye u k'o fana bɛɛ lajɛlen lajɛ o bɛ se ka jɛ cogo min na ka taa fara siraba belebeleba fɛn fɛn bɛ yen ka taa pɔn fɔlɔ ni pɔn filanan na olu kɛrɛfɛlaw n'o masuruna o ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ feereli ni fɛnw kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen ɲama nɔgɔ minnu bɛ Bamako yɛrɛ kɔnɔna na fana k'a ɲini n'u fɛ sa u k'u jija yaasa ka se ka Bamako jɛya fɛn minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko feu de signalisation k'olu bɛɛ lajɛlen lara wuli kura ye nin jɛrɛ in senfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko maaw kɔni ye foli ta ka ɲɛsin ma tile 100 baara in na tile 100 in na a b'a fɔ min ma ko Vuari kɔrɔ n'o ye Desuva ye ko olu mairie du district maaw olu de kɔni fora kosɛbɛ kɛnɛ in kan ye min ye bilan yɛrɛ ye sa u ye baara minnu kɛ tile 100 in kɔnɔna na ko u y'a yira k'a fɔ ko premier ministre Choguel ko ale kan ka fo sabula ko a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri colonel Asimi Goita kɔni ko u mago mana na so ma kuma o kuma ka taa fara ministre d'état kan fɛn o fɛn na ko o kɔni ko bɛ nɔgɔyalen don u bolo u y'a yira k'a fɔ ko nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min na fana u bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin maaw ma n'o ye jagokɛlaw ye jagokɛla minnu sɔnna k'u lamɛn ani maa minnu bɛ yen n'olu fana sɔnna k'u lamɛn baara in bɛ se ka ɲɛ u yɛrɛ bolo cogo min na u y'a yira k'a fɔ ko fan caman fɛ Bamakokaw hunankan fana ye jamana in bɛ se ka jɛya cogo min na Bamako yɛrɛ bɛ se ka kɛ ɲɛjɔ wɛrɛ cogo min délégation spéciale ɲɛmaa a ko ko min ye ministre de l'administration territoriale ye ka ale kɔni ye sɛbɛn min d'olu ma olu sera k'a bɛn nɛgɛmɔ ka baara minnu kɛ baara minnu bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ka ko kɛcogo la président délégation spéciale n'o ye Bala ye a ye da don la a ko min ye mairie du district yɛrɛ kɔnɔna na ko nin waati in na ko bɛɛ lajɛlen k'a bila a kunna ka fɔ ko min ye juru min bɛ mairie la o ye CFA wari miliyari 18 ye ko kɔni o bɛna na baaraw gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ ani maaw ka se ka da u la cogo min na ko o de la olu yɛrɛ y'a lajɛ sa min ye saniya walew ye musaka mun ye mairie yɛrɛ kɔnɔna na u yɛrɛ k'u yɛrɛ minɛ a la kosɛbɛ na sira wɛrɛw fana fɛ fana min ye mairie yɛrɛ ka duntaw n'a ka bɔtaw n'a ka dépenses ye ko u y'olu dɔgɔya 100 saradala bi mairie u ye 50 u kɔni ye o bɔ u ka ko la n'o ye taji ko ye k'o nɔgɔya kosɛbɛ kalo o kalo ko min ye CFA wari ale kɔni miliyɔn 27 k'o de tun bɛ don taji la k'u ye dɔ b'o la
bi fana ko u ye dɔbɔ min ye u bɛ fɛn minnu kɛ ka session ni fɛn organiser o kun bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ miliyɔn 4 de la u y'o nana 60 ɲɔgɔnna na a y'a yira fana k'a fɔ ko u y'olu mun sigi sen ka sa kalo 3 in kɔnɔna na ko y'a to mairie yɛrɛ sera ka musaka dɔɔni mara a yɛrɛ ye ko ni ye waleyaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan mairie kɔnɔna na ka se k'a lajɛ musaka minnu bɛ ani musaka bɛ dontaw ni bɔtaw ko y'a to bi u sera ka baaraba caman kɛ o baaraw la sa olu a y'a da don minnu na o ye k'a fɔ ko siɲɛ wɛrɛ u nana maaw ta n'o ye manœuvre ye ka se k'olu di voirie mɔgɔw ma n'o ye manœuvre 60 ye Bamako min ye Lafiyabugu kulu kɛrɛfɛla Kuluba ani Dar Salam ko o ɲamanbɔyɔrɔ ko olu bɛna olu larawulili baaraw kɛ k'u bɛ k'a lajɛ fana Numubugukaw fɛ ani Safo ɲamanbɔyɔrɔ min bɛ yen k'u bɛna o fana lajɛ baara min bɛ se ka kɛ o la u bɛna a lajɛ fana ka dɔ fara jama kan jama min bɛ yen bi n'o o bɛ wulikajɔ kɛ maa 50 ɲɔgɔnna contractuel k'u kan ka olu ta olu ka baara kɛ o ko kɔnɔna na éclairage public min bɛ Bamako fan caman na n'o olu ye dugu ɲɛjɔyɔrɔbaw ye k'u bɛna olu fana lajɛ u bɛna sira fana dilan sira min bɛna kɛ yaasa ka se ka se ba yɛrɛ ma n'o o ye ba joliba ye sugu ka sugu fana sogonikɔ sugu k'o fana baaraw kan ka kɛ sen na min ye maaw bɛ se ka munumunu Bamako kɔnɔna na cogo min na baara ka se ka nɔgɔya ko bisi ni tramways k'u bɛna olu sigi sen kan min ye délégation spéciale ɲɛmaa ka kuma kɔnɔna na a ko bi kɔni u jigi b'a kan k'a fɔ ko baara mun filɛ nin ye senna nin ye a n'olu sera ka fɛn minnu sigi sen kan ni Ala sɔnna a ma o baara olu na se ka sabati sabula u ka laɲiniba o ye Fonds de solidarité maaw olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye min ye sefa wari miliyɔn 60 ye o kɔni taara ka d'olu ma ekɔliden minɛnw kɛnɛya minɛnw min ye kalalikɛ minɛnw ye safo ka taa se maa minnu bɛ se baara kɛ denmisɛnninw ka ko hukumu kɔnɔna na muso cɛ sabatɔw olu bɛɛ lajɛlen ale ni maa minnu bɛ yen n'olu kɔni denw n'u fatura k'u denw to n'o ye kɛlɛkɛlaw ye ko nin bɛɛ lajɛlen sa ko kɔni CSRF la ani CSCOM la k'u bɛna dɛmɛ ta ka don olu ma min ye waleya in ye sa ko a kɔni bɛna to sen na yaasa min ye Fonds national yɛrɛ a ka se k'a ka baara kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta kibaruya la sa Coupe du Mali demi-finale olu kɔni taa na dɔgɔkun laban in na Sibiri don AFE n'o ye Afrique Football Elite ye ale ye se sɔrɔ Bakarijan ka 2 ani 1 kunun ko Fadema 2 minnu bɛ Mali balontan na sa olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien ale kɔni sera joliba la 2 ani 1 c'est Coupe du Mali ka di Stade Malien dɛ Stade i b'a fa ni coupe da a bɛ wuli k'i jɔ Stade ɲɛ Coupe du Mali ɲɛ a taa man di an ka kibaruya laban o ye k'a fɔ ko Bamako Pont des Martyrs Balabugu Pont a datugulen don fɔlɔ sabula ka dɔ taari da kɔnɔna na yan n'a kɔnɔmaw u kɔni sera ka su 1 sɔrɔ fɔlɔ min ye Kɔnpoli Mɔrɔ ye ale bɛ baara la ye n'Ala sɔnna ma n'an ye kibaruya wɛrɛ min sɔrɔ ka kɛ ni ale waleya in ye an na o da aw tulo kan pont kɔni datugulen don fɔlɔ ko fo min ye mɔmɔli ka to sen na su 1 o sera ka bɔ Arafukati tigirɔ kɔni a n'a kɔnɔmaw olu taar'u da ba kɔnɔna na sɔgɔmada joona in na o de la u ye Balabugu Pont n'o ye Pont des Martyrs ale datugu sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kaɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw la Keba Jalo k'i fo min ye Amara Nun Keyita ye k'i fana fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛn nɛgɛ kaɲɛ 18